tel baara ninnu kɛ bi ka sababu yɛrɛ kɛ fo ka taa se maraîchage ma o yɔrɔ fana bɛ yen. fasoden ɲuman waleya la mun yɛrɛ sera ka kɛ Mopti kɔnɔna na aw yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na. fɛn mun ye citoyenneté taabolo ye Mopti yan nɔ an Mopti jeunes an ye wulikajɔ caman kɛ wulikajɔ caman kɛra n bɛ se k'a fɔ jeunesse contribuera fɛn caman na n'o ye salubrités b'o la dɔndifɛnw b'o la fo ka taa se yirituruw ma. citoyenneté cadre kɔnɔna na jeunesse i milité nin domaine bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se an bɛ ka ɲɛɲinini kɛ i n'a fɔ n ka kuma fɔla n y'a fɔ cogo min jeunes ka employabilité la baara ko ta fanfɛla la citoyenneté cadre kɔnɔna na an ye nin bɛɛ an bɛ ka nin bɛɛ ɲɛɲini na mais n bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn kɛrɛnkɛrɛnnen na Mopti jeunes yɛrɛ di kosɛbɛ kosɛbɛ fɛn mun ye saniya côté fanfɛ ye citoyenneté hukumu kɔnɔna na saniya tɛ fanfɛ Mopti jeunesse yɛrɛ di kosɛbɛ fo ka taa se quartier la concours de salubrité organisera quartier la o salubrité nin bɛɛ kɛra sifinnakaw de fɛ citoyenneté hukumu kɔnɔna na. Ayiwa bi weleweleda jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Mopti sifinw ma wulikajɔ sira fɛ u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na ka se ka baara k'u kolo la. hali bi Kasimu n b'i fo dan tɛ foli mun na n bɛ segin k'i fo k'i ni baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli mun na welewelekan bɛ ne bolo ka ɲɛsin Mopti région sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ma parce que une fois n bɛ deli k'a fɔ an ka rencontre camanw na ko créer d'emploi ne ko il y a tellement d'emplois emploi kɔni ka ca a tɛ fɔ créer d'emploi mais an bɛ jeunes sensibiliser de parce que y a pas de sous-métier u ka baara kɛ welewelekan min bɛ n bolo an ka n'i y'an ka région ta k'a lajɛ n'i ko Mopti yɛrɛ i b'a fɔ bagan mara dugu i b'a fɔ sɛnɛ dugu i b'a fɔ mɔni dugu bon donc ala ye nin bɛɛ d'an ma yan région kɔnɔ alhamdulilayi ni jeunes kɔni invité u ka baara kɛ car y a pas de sous-métier k'a fɔ n ye kalan kɛ n ye diplôme sɔrɔ n taara magistrature kalan kɛ n ye kalan kɛ ESSEC kɛ n ye FSJP kɛ o t'a la ka na n sigi ni ma service baara sɔrɔ n tɛ baara kɛ vraiment j'invite quand même la jeunesse u kana u bolo courager k'a fɔ ni ma fonction publique sɔrɔ ou bien ni ma service baara sɔrɔ n tɛ baara kɛ baara ma bɔ baara la ala ka baara di jamana jeune kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti b'a nafa n'a nafalan bɛ bɔ baara mun na vraiment o kun ye n ka welewelekan ye ka ɲɛsin Mopti région sifinnaka bɛɛ lajɛlen ma ani ka tila ka dugawu don kɛ fɛn mun ye basigi bɛn keleya ani lafiya ye ala k'a nati jamana kɔnɔ ka tila k'a nati Mopti région kɔnɔ. Fala ye Croix-Rouge ni o b'an fɛ yan Croix-Rouge soba yɛrɛ san tɛmɛnen kɔnɔ ani mun na bolo minnu boloda ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ka kuntilennaw la Keba Jalo tun b'a kɛnɛ kan kunungo yaasa ka se ka kɔmasegin kɛ tɛmɛnen hukumu kɔnɔna na an ka taa o kɛnɛ kan. Kɛnɛ in ye ɲɔgɔn i n'a fɔ ko yɛrɛladiya kɛnɛ ani CSR bɛ jɛ ka min kɛ aw yɛrɛ fɛnɛ ni ce donc 2025 la Croix-Rouge malienne ye baara kɛ domaine caman kɔnɔ domaine min bɛ n'a fɔ ko protection migrants minnu bɛ na ni déplacés minnu bɛ na interne fara minnu bɛ externe kan donc a ye protection kɛ ka ɲɛsin olu ma rétablissement des liens de famille an b'o kɛ ni CSR ye domaine min fana bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko ka kundonyɔrɔ sɔrɔ abri an y'o caman fana kɛ domaine min fana bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko gestion des catastrophes ka ca donc inondation b'o la kɔngɔw b'o la épidémie maladie b'o la mpox bɛ yen sisan o fana kɔnɔna la an ye dɛmɛ caman kɛ kɛnɛya kɔnɔna la donc ji sanuman min ni fana CSR y'a da don a la sisan o fana kɛnɛ kan comme Croix-Rouge malienne ka représentation ni an ye territoire jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ ale ka ta ka bon dɔɔnin ka tɛmɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ CSR ta kan parce que précisément zone de conflit accès kɛlɛ kɔlɔlɔ ye minnu sɔrɔ ale b'o yɔrɔ ninnu na donc an fana y'an tɛgɛ lase yɔrɔ caman ma ka ji sanuman di olu fana ma donc n bɛ se ka n da don nin domaine dama dama la ɲinan san kɔnɔ an sera ka
o kem komne 2025 konna na Croix Rouge ni oye Croix Rouge malienne ni CICR am se ka min famu oye ko u ka bara anga bara kera sababu ye ka mogo chama munu kumako be balola munu kumako be jisanumana ani munu kumako be fana ka kenea siraula soro donc CICR ni Croix Rouge malienne anga bolo di nyogoma konnana anga bara kera sababu ye ka mogo million fla nyogon ka demelase uluma ani ka dobo uluka deguna Mali jamana kono 2025 konnana gɛlɛya caman yɛrɛ kun bɛ diɲɛ kɔnɔ wariko gɛlɛyaw kun b'o la ani n'i ye Mali yɛrɛ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye ko tajiko fana kɛra gɛlɛya ye maliyɛnw kan o kɔnɔna na Croix Rouge malienne ni CICR ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na misali la an ye min kɛ o ye ko dɔgɔtɔrɔso dɔw bɛ yen walima forage dɔw bɛ yen ani SOMAGEP ka jidi yɔrɔ dɔw bɛ yen an ye fɛɛrɛ min kɛ o ye ka panow sigi olu yɔrɔw la o bɛ kɛ sababu ye population jamanadenw minnu bɛ misalila Mopti minnu bɛ Gao minnu bɛ Segu olu baara ninnu kɛra yɔrɔ min na olu ka se ka ji sanuman sɔrɔ ka sɔrɔ u ma degun sɔrɔ ko taji tɛ yen o kɛra baara dɔ fana ye min ni carburant ko gɛlɛya donna ɲɔgɔn na an ye min fana kɛ o ye dɔgɔtɔrɔso dɔw bɛ yen i b'a ye ko i n'a fɔ ko misalila urgence service misalila Mopti ani Gao an ye fɛɛrɛ min sigi sen kan o ye ka panow sigi olu yɔrɔw fana la o b'a to baara tɛ dabila ko courant tɛ yen an bɛ taa ɲɛ cogo min na cakɛdaw minnu bɛ yen i n'a fɔ ko kɛnɛya ko ta fanfɛ i n'a fɔ ko jiko ta nasira fɛ ka taa ɲɛ ka baara kɛ ni olu ɲɛmɔgɔw ye cogo min na olu baaraw bɛ se ka sinsin ani jamanadenw minnu bɛ yɔrɔ gɛlɛnw na minnu bɛ yɔrɔw la kɛlɛ ni mankan wɛrɛw bɛ yɔrɔ minnu na olu bɛ se ka taa ɲɛ ka lafiya sɔrɔ cogo min na kɛnɛyako nasira fɛ ani jiko nasira fɛ. Yasa ka se ka yɛrɛmabila k'o ban an ka bɔlɔn kɔnɔna na kuma tɛ sirabaw kan ani an ka yɔrɔbaw la polisilakaw ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi pɔn minnu bɛ Bamakɔ yan sa mobilitigiw ni mototigiw bɛɛ lajɛlen k'i boliyɔrɔ dɔn min ye contrôleur général de police Youssou Kone ale ye a ka groupement maaw bila u ka maaw ladi ka maaw jɔ sira kan waati jan kabini janvier kalo ka se ka sira polisiw ka pɔn sanfɛlaw la ka mɔgɔw boli siraw yiriw la nka o bɛɛ n'a ta a yira k'a fɔ mototigiw olu b'u yɛrɛ kɛ mobilitigiw ye yɔrɔ caman o de o tɛ de an datɔ si an ye min o tɛ yan k'u yɛrɛ kɛ mobilitigiw ye fala ye Panama fana b'a dɔn k'a fɔ ale kɔni tɛ segin a kɔ a tɛ segin a tɛ ɲinɛ a ko kalo kelen forila ladili la k'a daminɛ janvier la ka na se sana ko ka lawaleyali kɛ fala ye u y'an gɛn k'an gɛn ka taa an ka moto bɛɛ lajɛlen minɛ a bɛɛ lajɛlen b'u bolo nin waati in na moto caman minɛna dɛ Panama ko nin ye pɔnw ye fala ye an ka bɔlɔn kɔnɔnaw an ka kin kɔnɔnaw maa minnu b'a ɲɛna k'u bɛna to u yɛrɛ ma tuguni ko nin y'o bannen ye Bamakɔ kɔnɔna na sago ye i tɛmɛ yɔrɔ i sigi yɔrɔ i ka baarakɛyɔrɔ sirabaw kan f'i k'olu ɲini k'olu dɔn sariya minnu bɛ yen i k'olu dɔn moto minnu kan ka boli sira minnu fɛ katakatani kan ka yɛlɛ pɔn minnu kan mobili minnu kan ka boli k'olu bɛna n'a bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi don nataw la fala ye ni maa sɔrɔla ko delili t'a la dɛ u ye kanga da ne yɛrɛ ko n kana taa delili kɛ ko n ka fɔ n ka pɛtipɛtiniw ye k'u boli yɔrɔ la fala ye wa mobili fɛn fɛn minɛlen filɛ nin ye ani moto k'u bɛna na t'u bɛɛ lajɛlen parce que kuma la fana i b'a sɔrɔ sotaramatigiw fana bɛ taa boli mototigiw boli yɔrɔ la dɛ tile ma quoi kuma tɛ pɔn quartier bali pɔn in Soroba ɲami da don ne yɛrɛ kun ye polisiw ye tile fila in na u jɔlen don yɔrɔ dɔ la ne ye ɲininkali kɛ jaja nin de don o la fala ye k'u ye wulikajɔ min kɛ nin tile fila in na yaasa sirabagaw ka maaw bɛ se ka lafiya cogo min k'u ye moto 800 de minɛ han janvier kalo tile 31 ka na se février kalo tile 14 ma o la sa sariya minnu sigilen don k'u tɛna na bɔ o kan han ko nin waleya min na to senna sabula polisi directeur yɛrɛ cunna kunun ko bɔlɔn kɔnɔnaw la fala ye ka taa yɔrɔw lajɛ ni kɔni ye pɔnw ye fɔlɔ nka u y'a yira kɔni k'a fɔ u kalekan ye min ye Bamakɔ kɔni sirabagakanaw bɛ to yen dɛ maa si tɛna na taa i sigi n'i ka karayogo ye maa tɛna taa mobili bolijugu kɛ yen tuguni wa min ye basigi ni lafiya ye
bela jilongo ki tala sabla ko mo bubula kama su anitle nini sira ka mesena u kana on yera ka wara ka sira fara la falai u kana ye koy yenda ko ni fere kala yera la ba we sira tige biere kuma te sungalo damne ne mi flani u be sira tige kogo jora yo kogo ko ni udana kogo kofe donc mi police la ka yo ko be ni bara de la o police la ka kelo falai kai ka o fe mi contrôleur principal de police tapa uri Demba Diallo nale kai police so nyama bay directeur régional falai ale ye yamaria di minye wuli ka jomi no to ko dano ko ka je su anitle police la ka wulu malike fa bela jirena o la sa minye kai premier arrondissement police so no ye commissaire Dauda Cissé ale na ka chedo nye wuli ka jobele lo ke falai wuli ka join sen fe drogue birigi keme ani biduru ni kele afoma ko cannabis yu to ko do ka karite meni afo ma ko ala nina ka uluka posu o la ma chama ne be sigana kelo no ulula nga police la ka ko ni sara ka min soro ni wati na falawe ma fly sega sega lu ka ke ulu tiguka katla ko bla kata mi tribunal tigla ma uluka buluka ya sabara to sega sigi senga tugumina tapa na ga mau ko ku fo wuli ka joni chesri la fala ni ne ga ko ka je tapa uri Demba Diallo fala na le yeni ezu ya babo ke boy ni chambura abolote binga wuli ha ikola jala de ale ti mi na renga babo ko ni iterika yin vraiment ni ngelende ha ola ni polisu zo mine wa ka kana tana tapa fe kai de amedu ga okay alaka sija anikera da naka barakala bela jilema alsa ameta shifu nga fanve falai krengere ala faso de nyumando aseka dementa ka nyesi sedemma no yo surasu ko goroba doni o tonjegule no o sedemi korotumu traore alere loti service nyama bay alere koni ye minye briki no bige pave o bakelendi sedemma ma falai ani sima ko yaso ga sego ka ku yere boloma deme baran ke ku yemi o fana ka yirwali baraw bolo da falai ka sega sigida o kulula saniya ko lu baraw ke Keba Diallo atumo ke na fana ka kaneto shin nyaye meto kata Gambien accompagner ubuku ka yoro glan u ka fi yoro be ni dibi bala u beta meta panneau usine na u be panneau san u be lampadaire san donc du coup ne moulé ne ko ne be ni san faso yi momu me ka ke Burkina pour que ka ke donc ne 200 000 sang ni appel lancé mon 200 000 sang no astroni mogo mimbi ni be se ka frane kan ka do frani mulin kan malien din be welila mon kelentese ne ko ni 200 sang donc ni appel lancé a kera ba fo malien siglene do kan ma kono donc malien bora fam be fe kana do 200 000 sang do 300 000 di do 250 000 di nun se keme fly be se ko ke malien nana fam be fe promesse baba ou talendo ani i comme obna continuer chuko motena jo ni ala kira sonama donc ala ya ke ni nana malla un lancement ke un baradam ne bulka sombugu mairie yoro la mais après barajora donc mo tanti ma mul kon sira malla mais nta don mena mul di mo ma parce que ma moyi ne tara quartier à quartier ni ma moyi akoma ike peu mogo do be nana e nyoyi ibe mulu intaka dama ale be si aka mogo be si ngo d'accord parce que chama frani ka teme mais mbeta nu bi sigambe échanger bunye ku na je dron comme ne jamala barakelai aka ngadi mogo mambo don bunye ku na je dron nduskunti son ala yake andana ninye anyan siga ni sedem présent ay nyoyi dron klala kuma na ngo tanti mulu e nunu tadi nous ne venons pas donc nya ye drone ni confiance da kan tout de suite il comme aller à fond yana chugumna aka kuma ma to ko ne confiance da kan ne mais nya ye drone yere a don woni ne se ka ke o de la en sababu ya yera yambi pour que ga muldi donc barabe na continuer mogo ku promesse ta mogo ku promesse ta amago ba beka demena on kelentise maliko de do faso ko de do donc ne ko damne ni c'est comme an kun ya kun tigedi mais sisa ne ko yere damne na parce que bara de bena damne donc mun forani
ne ka danaya kama mɔgɔw tugura n kɔ o ye tiɲɛ ye maliyɛnw sigilen do Chine u pɛrɛnnen do ko k'u bɛ mansinw yɛrɛ de san ka d'a ma maliyɛnw bɛ Angola u pɛrɛnnen do k'u bɛ mansin san ka d'a ma diaspora ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n ye bɛɛ ka ci lase président ma a ka bureau kɔnɔ a ka d'aw ye a ka kɛ cogo min na fana a ko a bɛna baara kɛ ten